goroba livno ka obeleje le foka walima do amunu mika radio Joliba lameni wati na kuna fundi sebe wala kali wati sira bie arabaye janvier kalot le mugani wolon fla samba flani mugani kele minye gafe uye dongo do be sebe ambalma kuna fundi la ofeli mana la nyini ni wati ko kerenkere ko lakale awye bamanakana abseka fama soro kuna funla tumna wala kuma so konna la ya abalma ke Amadou Diallo minye Musa Sanowe ale de bolobe ne gawla Musa Afrika chenya ka sawalsa akane toy jara ne toy nte jara laga kula fieni mo se ngoranga nga sevela ko no fe Joliba FM bi kuna foli gafe o aywa libana fasiru la amba damne bi ni fasidi sebe mi ko ma ko Nouvelle Horizon akumana libana odorete o ajarala ka fo coronavirus bana min banga jamana konala ya ni bele jele sirane do anye min kun dalen do ala o min dalen bala limana oni watina bana imbe la hala dola ajarala ka fo ni jetemneke min be talike ni watinuna bana yi ay sando soro hakemi na yi bele jele siran sabu halka da anga ambe bara minunke ani nyata ere barau limana coronavirus bana ye dadi ken bela jelela ni ame ko nte da bana nanga rebe soroke soro minu sero sira minu fe na fara ko bana kelen kera sababu ye ka obela jele bali limana akanga illa somi kola limana odi sababu la Nouvelle Horizon ka fasiri konna la bi aya jira ka fo ni jatemneke ko sani na wati laba ina ko ni segasegale minu kera ajala ka fo coronavirus bana bato ko dobi ka bo ama hakela bana mbe maminu mine ni wat laba ina segasegale minu bika ke kena tila mo fe ajirala ka fo ko chama bika boala limana chama bika boala kunga kumbala sabu kena so mimbe anfe no INSP Institut National de Santé Publique ale nyama baye linya foli minu ke Nouvelle Horizon mawyo ka segasegale do nyini do konala limana ko de ko ja barakela minumbe no lube INSP konala ni ko segasegeli coronavirus bana bato be segasege yoro mina ka chaya ire Institut National de Santé Publique la ajirala ka fo bi limana jatemina min kele do barakela ko lu be barabla de la barabla mi ni tle flado adamne na kunungo yere janvier kalot le mugan an golon fla samba flani mugan kelen limana ka sababu ke munye ko uka sara minumbe no retournu ye o ma di uma halisisa limana ni kuma fora be ma jatike sabu banabato minu ni fora jien dongodo o be sege ka don banabe mamina banate mamina maminu bo barake ni olu ko olu ka jurube famaula walma ukan warma di limana ni olu chama ere abina fo be bara lainu la no siti ni uka barakero indala amenaw kabi bite professeur akuri iknan ale minye directeur général INSP togola bi ani hali coronavirus bana be kele anga jamana konala ale de ba akunye bele jile nyama ako ayre ka nyefolula ako ka barakelaw limana abi dokun flabo sisan ube nyefolula ube kumaula uni nyonche wala sa ben kambise ka soro barakelaw ni nyemaw ni nyonche chogomna nga limana ako bi bema sega soro hali sisan sabu limana ko bele jele nyena bora ka toto war ko yoro dama do kuma la folo o de la barakelaw we ko nana si hake do la fo u ya ko ere laba klefla barabla la u yoke wala sa ajirla ka fo sitini minu no ye sigiwe ka gani so goya yira ka jira ka fo mimi ka ta kan segre barakero la amandanye ako ka sigin kunyo ye o de ya to bi limana une jatemneke ko ja ko saina afora ko coronavirus bana dokun min temena sisan abana bato hake do bora la kosebe ka se hake dola nga ja segesegel kela minum be bara inkede olu de bolo te bara la ka sababu ke olu bu ka lagnina professeur akuri ignan ko ninde akunye note ka foko banai ko do bora la limana alema dawla alere mi nyama bay somara fenale nana barakero la alere be fara mauka maminum be ale naka
directeur administratif olu de be sɛgɛsɛgɛli kɛ yɔrɔ ɲɛma mana I bolo do baarakɛlaw ka baara la yɔrɔ yɔrɔ limana o b'a sɔrɔ ko dɔ be sɔrɔ ye o la sa a jirala k'a fɔ bi ale professeur Akuri Ignan kelen a ko ni ye jateminɛ kɛ ni waati na k'a fɔ baarakɛlaw ka taa baara bila la ka sababu kɛ u ka nafolo ma di limana ni waati na a ma bɛn ni waati na sabu a bɛna kɛ sababu ye banabaatɔ hakɛ minnu bɛ n'olu kan ka sɛgɛsɛgɛ don o don k'a dɔn bana bi u la walima a t'u la o tɛna se ka kɛ wa a ka ye ka to yen ten limanaw k'a bɛna kɛ sababu ye kɔlɔlɔ belebeleba k'a dɔn min ye nin coronavirus ko in sɛgɛsɛgɛli la Mali kɔnɔna la yan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Bamako yan nɔ o la sa a jirala k'a fɔ professeur Akuri Ignan a ko ni ye jateminɛ kɛ bi olu minnu bɛ yen ni a fɔra ko nafolo bi di u ma k'u k'a di baarakɛlaw ma a ko o kuma min bɛ ka fɔ yɔrɔ caman na a ko tɛ tiɲɛ ye sabu dɛmɛ fɛn fɛn dira coronavirus bana kɛlɛliko la limanaw k'a ta don min na a fɔra ko ka miliyari hakɛw bɔ fanga min tɛmɛna fo ka na se sisan ma ni jateminɛ kɛ nafolo miliyɔn 146 a na kɛ min dira olu yɛrɛ ka bolo kan limanaw k'a kɛra o ye olu dun yɛrɛ bɛ wari min sɔrɔ k'a fɔ nin b'an ka bolo kan nka hali a nafolo yɛrɛ a bɛ sɔrɔ ka bolo kan dɛ nka I b'a sɔrɔ a bɛ tɛmɛ u tɛgɛ kɔnɔ u tɛ se ka baara kɛ n'a ye o ye maa minnu bɛ taa sɛgɛsɛgɛli kɛ yen nɔ n'u bɛ bɔ jamana in kɔnɔ ka taa taama la o nafolo bɛ bila olu ka bolo kan nka u tɛ se ka foyi kɛ n'a ye professeur Akuri Ignan a ko o dun ye waleya ye min ni a cɛman ye olu bɛ se ka min ɲini bi o de ye k'a fɔ baarakɛla minnu bɛ INSP la n'u kɛmɛ ka baarabila boloda n'u kɛmɛ ka muruti farida k'a fɔ u ka juru bɛ gouvernement la limanaw ni nafolo sarako in na a ka di joona joona n'o tɛ limanaw a tɛna da baarakɛlaw ka nisɔngoya dɔrɔn ma a bɛna kɔlɔlɔ lase bana in n'o ye covid-19 ye a bɛ ka sanayɛlɛ min kɛ bi na baarakɛlaw ma ka nafolo wari ma di u ma u ka se ka baara in kɛ a ɲɛ 12 ma limanaw banabaatɔ bɛɛ lajɛlen tɛ se ka sɛgɛsɛgɛ wa dɔnna fara banabaatɔ hakɛ kan kuma in ye dɛ Nouvelle Horizon de y'a fɔ ale Nouvelle Horizon kelen in kɔnɔ ko min ye UNTM ni jamana faamaw ni ɲɔgɔn cɛ a bɛ n'a fɔ bɛn kɛra fɛn kelen kan n'o ye terrain ko ye terrain min n'o bɛ n'a jɔra a mɛnna gouvernement ni Union nationale des travailleurs du Mali u bɛ sigikafɔ la a bɛ waati jan bɔ laɲini caman kunna ko nka UNTM ka laɲini na fanba yɛrɛ ye o de ye ko terrain ka wuli ka Mali fan bɛɛ lajɛlen taama i n'a fɔ a tun bɛ kɛ cogo min na sabu terrain nafa limanaw a ka bon kosɛbɛ an ka sɔrɔ nasiraw la Mali kɔnɔna la yan UNTM a na kɛ u ka laɲini fanba ye o ye ko nka fereke dɔw bɛ yen nɔ minnu halisa hali n'a sɔrɔla terrain bilali siraliko kuma fɔra gouvernement fɛ ko na kɛ wa o dɔgɔduma yɛrɛ ye juillet kalo natɔ in san 2021 limanaw o kuma fɔra gouvernement fɛ wa o layidu tara UNTM maaw ye sabu UNTM maaw ka laɲini belebeleba don ko ni foyi ma kɛ juillet kalo natɔ in na min ye terrain bɛ boli wa terrain kulekan maaw n'a mɛn nka limanaw kuma fɔra da la a n'a kɛra o tɛ kelen ye sabu gouvernement ye nin min fɔ nin ye limanaw k'a fɔ ko terrain k'a na bila sen kan juillet kalo natɔ in na ani ko caman dulonnen don ɲɔgɔn na dɛ a kuma fɔra ten a n'a a kɛra limanaw o tɛ kelen ye o la a jirala k'a fɔ terrain ko gouvernement caman tɛmɛna ɲɔgɔn nɔfɛ yan limanaw olu y'a kuma fɔ nka u ma se k'u ka kuma u ma se ka layidu dafa secrétaire général min bɛ terrain baarakɛlaw ka hukumu kunna n'o ye Mahamani Tiɲɛta ye ale yɛrɛ welela Nouvelle Horizon maaw fɛ ale ye ɲɛfɔli caman kɛ k'a jira k'a fɔ ko gouvernement ye layidu min ta nin ye terrain baarakɛlaw ye limanaw ko kuma don kuma min ni maa ko tɛ se ka kala turu a kan n'o tɛ n'i ma ɲɛ k'i bɛ terrain bila sen kan limanaw baara belebeleba caman bɛ yen f'i ka i kɔ da u la fɔlɔ i bɛ sɔrɔ ka terrain bilali ko kuma fɔ sen kan fɔlɔ ye mun ye terrain bɛ tɛmɛ sira minnu fɛ n'o ye arayi sigiyɔrɔ ninnu ye i b'a sɔrɔ maa caman kɛ bɛ ka taa so belebelebaw jɔ a la n'i ko i b'o so ninnu bɛɛ ci ka bɔ yen i na nafolo kɔsegi di olu ma Mahamani Tiɲɛta halisa a ka fɔ la a ko cakɛda min bɛ yen n'olu tun bɛ terrain ko kuma kunna n'o ye chemin de fer Dakar Bamako ferroviaire DBF limanaw o cira
jamana fila min bɛ terrain kuma kuna Mali ni Senegal ko do ola ka faroka cɛnta y'a jira k'a fɔ fana ko ni ye jateminɛ kɛ olu minnu baarakɛla minnu tun bɛ o cakɛda in kɔnɔ olu ka hakɛw kun kan ka di u ma limanaw halisa o fana ma di ola ko yalima gouvernement bɛ se ka terrain bilali ko kuma fɔ sen ka cogo di k'a sɔrɔ nin bɛɛ lajɛlen ye gɛlɛya minnu ni u kan ka ta ba la ola ni ye jateminɛ kɛ limanaw ko gouvernement kɔni y'a fɔ terrain ka bila sen kan awɔ terrain bi bila sen kan a ka taa ni ka segin Kayi ni Bamako cɛ o bɛ se ka kɛ nka fɛn caman gulonnen don a la ni olu baaraw ma kɛ limanaw gouvernement kɔni y'a da lama nka u ma kuma dɛ o la sa Mamani Tiɲɛta ale min ye terrain baarakɛlaw ka lafasali kuluba ɲɛmaa ye a ko wa o kuma kelen lafasara min ye Mahamani Danbele ale min fana ye Dakar Bamako ferroviaire o ɲɛmaa kɔrɔ a welela nɛgɛjuru sira fɛ a ka kuma la a ko min ye baara taabolo dɔw fana ye n'o y'a aspect technique ye gouvernement tɛ se ka o baara kɛ limanaw i n'a fɔ u kɛmɛ k'a fɔ cogo min na ko ka terrain bila sen kan sabu bi chemin de fer gɛlɛya min b'a kan fɔlɔ o ye baarakɛlaw ka gɛlɛya ye fo gouvernement k'a lajɛ baarakɛla kuraw limanaw k'olu ta ka tila ka olu dege baara taabolo la o fana o y'a damana ko ye ka tila ka u dege terrain yɛrɛ bɛ boli cogo min na ani terrain bɛ taa cogo min na sabu fɔlɔ terrain boli ani sisan ta limanaw kelen tɛ wa o dun ni ko i b'o baara kɛ fo kalo 6 de ka ta o la min ye Mahamani Danbele ye ale y'a jira k'a fɔ terrain kɛrɛfɛ sira ninnu an bɔra k'o fɔ sisan limanaw ni jateminɛ kɛ mètre 25 o de kan ka don arayi ani sow cɛ Banque mondiale dun min na nafolo in kan ka bɔ ale kunna ale ko ale tɛ se ka nafolo bɔ a kunna ka nin baara in kɛ fo ale k'a ye terrain sira kɛrɛfɛla bɛɛ lajɛlen maaw kɛlen don k'a bɛɛ bila Banque mondiale ko ale ka nafolo tɛna bɔ fo ale k'o baara ye wa hali terrain so minnu bɛ n'o ye locomotive ye olu dun fana kan ka san ka don ba la n'o tɛ kɔrɔlen minnu bɛ yen limanaw k'a fɔ ko baara bɛ kɛ n'o ye gouvernement ye kuma in kɔni fɔ nka an n'an sigi ka don kɔnɔ n'o ye juillet kalo nata ye gouvernement bɛna a ko kɛ cogo min na Demba Konte ale ka fasiri do Nouvelle Horizon Joliba FM bi kunnafoni gafew fasiri de sɛbɛn bɛ ni o ye l'indicateur du renouveau ye limanaw ale kumana a jirala k'a fɔ an ka ministiri wɔɔrɔ min ni u ye taama kɛ ntɛnɛn ka taa Kidal min ni limanaw Kidal minɛn bɛ bi i b'a fɔ ko min bɛ tali kɛ rebelle kɔrɔw sema maaw olu ka daga yɔrɔ belebele wa Kidal ko koɲɛ bɛɛ lajɛlen bɛ olu de bolo ko ministiri ninnu ka taama in Kidal mara la limanaw nin ye tamasiyɛn min n'a bɛ maa jigi sigi kosɛbɛ sabu ministiri min bɛ farikolo ɲɛnajɛ kunna Musa Atayer ale ye baara minnu koromokari Kidal mara kɔnɔna la ni o dɔ ye ka Kidal sifinakaw ka so maison des jeunes ko baaraw kan ka daminɛ ani Kidal yɛrɛ ndolatan terrain stade municipal o baara ko o fana koromokari limanaw ko nin ye a bɛ maa jigi sigi wa a kan ka maa da an ka cɛmancɛ fanga mɔgɔ ninnu na k'a fɔ u bɛ baara dɔ la baara min ni don dɔ ɲɛsigi don o la sa indicateur ka fɔ la kabi fanga dafirila utukalo tile 18 san 2020 limanaw a jala k'a fɔ nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye jamana marabaw olu k'u kunda nin yɔrɔ kofɔlen kan n'o ye Kidal mara ye Kidal mara dun limanaw n'i y'a kuma fɔ kaban i hakili bɛ jigin damelekew la minnu bɛ yen ni Kidal koɲɛ bɛɛ lajɛlen bɛ olu bolo bi gouvernement maa wɔɔrɔ min filɛ ni u y'u kunda Kidal ka olu la ministre min bɛ farikolo ɲɛnajɛ kunna Musa Atayer ale ye baara minnu boloda k'a fɔ nin na kɛ wa baaraw yɛrɛ a tɛna di dunan wɛrɛ ma Kidal cakɛda minnu bɛ Kidalkaw fɛ yen baara in na di olu ma wa olu de na baara in bɛɛ lajɛlen kɛ a na lajɛ u fɛ kalo damadɔ kɔnɔna la min na a bɛ se ka kuncɛ cogo min na o la ka kɛ ni ministre ka fɔ ye a ko soba minnu kan ka jɔ yɔrɔ minnu kan ka jɔ i n'a fɔ kalanko siratigɛ ni farikolo ɲɛnajɛ la an ka jamana kɔnɔna la yan ka kɛ ni o baaraw ye Kidal mara a fana ta bɛ kɛ ka kɛ ni o ye wa
a kuma fɔra cogo min na ko baara in ana kɛ waati kɔnɔna la waati min ni o fɔra o tɛmɛ o bɛnkan na kɛ u ni baarakɛla ninnu cɛ limanaw ko ona labato wa ana bɔ a sira fana ma limanaw ko nka a kɛra nisɔndiyaba ye kosɛbɛ Kidal sifinakaw bolo sabu olu y'a jira k'a fɔ nin na jamana faamaw tiɲɛna u hakili b'u la kɛrɛnkɛrɛnnenya la sifinakaw ale indicateur kelen Dramane Alu Kone k'a da kuruɲɛ kelen bi ko min ye Macron ani Bandaw k'u bɛna kuma fɛn min ka bi n'i ye jateminɛ kɛ yɔrɔ an ka cɛmancɛ fanga ɲɛma Bandaw ale bɛ Faransi jamana kan nin waati in na n'i ye jateminɛ kɛ u ka kabi cɛmancɛ fanga in sigira nin na ka siɲɛ fɔlɔ ye cɛmancɛ fanga ɲɛma a ka i kunda min bɛ tali kɛ Faransi jamana kan kɛrɛnkɛrɛnnenya nanzara jamanaw o la sa cɛmancɛ fanga ɲɛma ko bi araba ani Faransi jamanakuntigi Emmanuel Macron u na ɲɔgɔn ye min ni o y'u fila dɔrɔn ye n'u k'a ma ko tête à tête a na kɛ kuma caman bɛna fɔ u ni ɲɔgɔn cɛ Sahel jamana koɲɛw b'o la ani hali ni ye jateminɛ kɛ 20 janvier tɛmɛnen wulikajɔ minnu kɛra Mali la yan k'a fɔ ko Faransi ka kɛlɛcɛ minnu bɛ yan n'o ye force Barkhane olu ka taa ka bɔ yan o kuma fana pantina kɛ o kunna Macron ko a yɛrɛ y'a lase dɔw kɛ ka ban k'a fɔ ko a ka kɛlɛcɛ ninnu na maa 500 olu na sama ka bɔ Barkhane maaw la k'olu lasegin Faransi jamana kɔnɔ o waati kelen fana Faransigaden ni olu bɛ yen n'i y'a sigi 100 sara o 100 sara maa 51 o tɛ Faransigaden maa tilancɛ yɛrɛ ye olu ko k'olu tɛ fɛ ka Faransi ka kɛlɛcɛw ye Mali kɔnɔ la bi sabu k'u bɛ yan olu ma nafaya la min ye jɛrɛ min fana bolodalen don Tchad faaba la Jamena ni o kuma bɛna ta kɛ Sahel jamana 5 G5 Sahel ka koɲɛ kan Faransi jamana de bɛ o ko kunna wa Faransi ka kɛlɛcɛw de bɛ nin jamana 5 in kɔnɔna la bamanciya wale kɛlɛli la n'i dun ye jateminɛ kɛ kuma minnu bɛ yen ni maa bɛ se k'a fɔ Bandaw ale ni Emmanuel Macron bɛna ɲɔgɔn sama a kuma nɔfɛ Mali jamanadenw y'o kuma fɔ dialogue national inclusif kɛnɛ kan ko ka kuma ni bamanci jɛkulu minnu bɛ yen n'olu kɛmɛ ka daga sigi Mali bɛn dala bi bɛn sen tɛ ka na kuma bɛɛ walejugu bɛɛ kɛ an ka jamana kɔnɔna la jamanadenw dun y'a jira k'a fɔ kuma ka kɛ a kɛra Yad Agali a kɛra Amadu Kufa a kɛra maa o maa ye ko sigi ka fɔ ka kɛ n'u ye sabu malidenw de don u bɛ min fɛ u ka fɔ u bɛ min laɲini Mali fana fɛ o kuma ka fɔ Faransi dun ma jɛ ni o ye Dramane Alu Kone ka dakuruɲɛ kelen na limanaw a ko bi kuma min bɛna tɛmɛ Bandaw ni Emmanuel Macron cɛ a kuma bɛ sɔn ka taa laban dɔ banko o ka kɛ dɔ sɔnko ye kuma in an ye nin bɔ indicateur du renouveau kɔnɔ sɔgɔmada in na aw bonya b'a la Joliba FM bi kunnafoni gafew kunnafoni sɛbɛn bɛ ni o ye l'indépendant ye ale y'a jira k'a fɔ nin waati in na ko min bɛ tali kɛ sɔrɔdasiw ka jɛkuluba min bɛ ni olu ye fanga daraki utukalo tile 18 tɛmɛnen na san 2020 limanaw ko CNSP Comité national pour le salut du peuple ko a cira bɔgɔbɔgɔ ka bɔ yen sabu n'i ye jɛkulu in lajɛ a bɛɛ lajɛlen ye sɔrɔdasilakaw de ye minnu ye Ibrahim Bokar Keita olu de ye dansigi kɛ a ka fanga la utukalo tile 18 tɛmɛnen na o la kuma kun cayara u nɔfɛ kosɛbɛ ka taa CEDEAO la fo ka taa se diɲɛ tɔnbaw ma olu bɛɛ lajɛlen ko cɛmancɛ fanga ɲɛmaaw sigilen ka ban u bɛ min ɲini sisan o de ye CNSP n'o ye sɔrɔdasilakaw ka nin kulun ye Comité national pour le salut du peuple ko a ka ci ka bɔ yen o la décret min ni o taara janvier kalo tile 18 tɛmɛnen o y'a jira k'a fɔ ko ni cɛmancɛ fanga yɛrɛ bolonɔ b'a la ko CNSP limanaw ko a cili kɔni a waliyara sa kunungo yɛrɛ o bilala kɛnɛ ka bɛɛ lajɛlen bɔra kalama CEDEAO ka jɛkulu min nana Mali kɔnɔna la yan janvier kalo tile 11 na tile 12 o ye a laɲini kɛ wa CEDEAO jamana ɲɛmaaw ye jɛrɛ min kɛ janvier kalo tile 23 o kɛnɛ ka fana u ye lasɔmini kɛ k'a fɔ u ka laɲiniw na hali sisan min ye CNSP cili ko kuma ye u b'o de fɛ Mali kɔnɔ bi yɔrɔ Bandaw ale yɛrɛ tun bɛ ko o jɛrɛ in a tun bɛ k'a lajɛ visio conférence fɛ n'o ye bɛɛ b'a a jɛrɛ lajɛ i ka yɔrɔ la jabaranin sanfɛ
ola indépendant ka fola ni jatemne ke yoro surasilaka minnu be ni olu ye Ibrahim Bokar Keita olu de dansi ka fanga la autukalo tletan ni shegi kalo damado min ye CEDEAO mawye tanika segi minnu kɛ Mali kɔnɔna la ya u ka laɲiniw na CNSP a cili ko kuma kun b'a la kunu yɛrɛ de tarata ko in sera ka bila sen kan nka limanaw ko ni ye jateminɛ kɛ sɔrɔsilaka minnu bɛ yen ni fanga ma bɛ se k'a fɔ u ma bɔ fanga la dɛ u kɔni CNSP a cira nka u caman bɛ bi fanga yɛrɛ dulomaw de don k'a daminɛ CNSP kotigi b'a la n k'a fɔ min ye maa minnu bɛ yen n'olu bɛ député jɔyɔrɔ la bi olu ka ɲɛma Maliki Jaw ale bɛ CNT ale b'o ɲɛmaya la ka taa se ni jateminɛ fana kɛ min bɛ jamanakuntigi ka danganya la bi colonel Asimi Goita ale fana tun bɛ CNSP in kɔnɔna la ale de ye jamanakuntigi ka danganya bi yɔrɔ a fana a dama bɔ fanga la ka taa se ni jateminɛ kɛ an ye colonel Maliki Jaw ta fɔ ministre min bɛ yen n'ale bɛ réconciliation kunna colonel major Ismaila Wage limanaw a fana a bɛ ministre la bi ka taa se colonel Sadio Kamara colonel Modibo Kone ninnu bɛɛ lajɛlen cɛgɛlɛnw ye minnu ni olu de kun bɛ CNSP in kɔnɔ a cira dɛ nka limanaw ninnu ko u bɛ fanga la bi wa u bɛ jamana yɛrɛ jɔyɔrɔbaw la walasa ni colonel duuru min ye nin ye ni olu de fanga ta utukalo tile 18 san 2020 n'u yɛrɛ nakan kun kɛra ko M5 RFP jɛkulu ka baara olu de nana a ko bɛɛ lajɛlen kuncɛ nka limanaw a baara kuncɛra a nana kɛ u ye jɛrɛ min sigi Mali kɔnɔna la yan ni jamanadenw wulila o ko kunna concertation nationale ni sɛbɛn bɔra o kɔnɔ acte fondamental o acte fondamental y'a jira k'a fɔ ko Muktar Wan ale kɛra premier ministre ye Bandaw ale kɛra jamana ɲɛmaa ye ani gouvernement maa bɛɛ lajɛlen o sugandira o jɛrɛ in kuncɛlen nka limanaw a ma bɛn politigima dɔw ma i n'a fɔ M5 RFP maw olu y'a jira k'a fɔ sɔrɔsiw halisa ko in u y'a ko ta cogo min na u y'a kɛ yɛrɛ ko ye M5 RFP ma a yɛrɛ ye a kɔnɔna la ni dun ye jateminɛ kɛ ale CNSP kelen cili ko kuma la M5 RFP kun y'a laɲini kabi waati jan nka ɲininkali min bɛ yen bi limanaw o de ye k'a fɔ CNSP cilen wo yalima ani sɔrɔsilakaw ka fanga ka bɔ u bolo o ye kelen ye wa o de ye ɲininkali ye indépendant ye min kɛ ale indépendant kelen limanaw ko Isa Kaujim yɔrɔ ale bi tɔn min bɛ yen n'a b'o tɔgɔ la semasi min ni o kuma kan ye k'o bɛ tugu Imam Mahmud Diko ale ka hakilaw kɔ semasi in kɔnɔna la jɛkulu minnu bɛ yen n'o y'a coordination o ɲɛmaw olu ye laɲini min kɛ ntɛnɛn tɛmɛnen k'a fɔ ko Isa Kaujim olu tɛ fɛ a ka kɛ ɲɛmaa ye bilen wa olu tɛ a ka ɲɛmaaya ko la sabu a bɛ taabolo min kan taama sira min b'a bolo a bɛ ka semasi nafa sira k'a bɛɛ lajɛlen ɲɛsin a yɛrɛ ma walima ale yɛrɛ de semasi ka koɲɛ bɛɛ lajɛlen ye maa si da tɛ don a la ni ale kelen tɛ a dun jɛkulu dun n'i y'a sigi limanaw ɲɛmaa b'a la dɛ nka maa kɔmaw fana b'a la minnu ni olu fana hakilila kan ka ta o la coordination minnu bɛ yen ɲɛmaaw y'a jira k'a fɔ Isa Kaujim ka o taabolo o man di olu ye wa olu b'u sinsin sariya ka semasi kɔnɔna la k'u tɛ fɛ ka Isa Kaujim ye ɲɛmaaya la Isa Kaujim fana dun a ye jaabili kɛ ko in na a ko ale tɛna walan sɛmɛ fo don min na ni Imam Mahmud Diko ko in bɛɛ lajɛlen ye ale ye f'a k'a fɔ ko ale ka baara taabolo a ye fiɲɛ a la n'o tɛ k'a fɔ de ale bɛna semasi ɲɛmaaya bila limanaw o kuma t'a la Isa Kaujim ka jaabi de kɛra nin a ko maa kelen min bɛ bi ni a yamaralen don wa semasi koɲɛ bɛɛ lajɛlen ale de bɛ se k'a kuma fɔ jamana ɲɛmaw ɲɛma ale de bɛ se k'a kuma fɔ politikimaw ɲɛma jamanaden bɛɛ lajɛlen semasi koɲɛ sariya yɛrɛ kan ani kaba sigira fo ka se sisan ma Isa Kaujim ko cɛ kelen min bɛ se k'a kuma fɔ o ye ale ye maa tɛna se ka wuli k'a fɔ ale ka bɔ semasi ɲɛmaaya la k'a sɔrɔ ni sariyaw de bilala sen kan ka ale sigi ni wa a ko yɛrɛ bɛɛ lajɛlen bɛ maa min kun kan n'o ye Imam Mahmud Diko ye n'o bɔra k'a fɔ diɲɛ ɲɛma k'a fɔ aya Isa Kaujim bɛ semasi ɲɛmaaya la
aka baara taabolo ma jane n'a bɔra k'o fɔ don o don jama la walima malidenw ye ale o don de ale bɛ wala sɛmɛ k'a fɔ a ya semasi ɲɛmaya ne bɔra a la Musa Sango Kamara limanaw ale de ka fasiri don an y'a bɔ l'indépendant kɔnɔna la an bɛ kunnafoni kuncɛ ni min ye teliyala Musa o ye le pɛlɛnkan ye pɛlɛnkan ka kuma la bi ko jamana ɲɛmaw ye baara dɔ boloda dɔgɔkun laban tɛmɛnen na a kuma cayara kosɛbɛ aéroport ka kɛnɛ min filɛ n'o ye zone aéroportière la zone aéroportière min filɛ nin ye ni a sow cira limanaw ni jateminɛ kɛ hectare 1660 yɔrɔ in so caman de jɔra a kan o la sa bi dugukolo ŋanamunaw ni dugukolo feerebaw ani maa caman minnu bɛ yen ni a jarala k'a fɔ ko in limanaw a mana taa cogo cogo a tɛ taa ka olu to ni zone aéroportière in la a bɛ taa hectare 7,194 de la nka a bɛ ta Guana ka taa Kurale Sirakɔrɔ ka tɛmɛ Falaji extension ni Ɲamakɔrɔ Jalobugu ninnu fɛ limanaw n'i ye jateminɛ kɛ so minnu cira kɔsa in na so maa minnu ka sow jɔra a yɔrɔ la olu y'a jira k'a fɔ olu kɔni jamana de binna olu kan k'u ka bolofɛnw tiɲɛ wa olu na fara ɲɔgɔn kan ka jɛkulu sigi ka jamana wele bɔgɔ jeninnen kan jamana fana b'a ta la olu jamana ɲɛmaw fana ko so ninnu cira dɛ wa olu ye nafolo min bɔ ka don baara in na ka tracteurs ta ka taa so ninnu ci ani maa minnu sarala a ko la nafolo min bɔra la nafolo in fana tɛ nafolo gansan ye k'a fɔ a bɔra ten k'a bɔra jamana ka wagande kɔnɔ dɛ a nafolo bɔra ka taa baara min kɛ baara don min n'a tɛ sariya kɔnɔna la wa a nafolo a na segin jamana wagande kɔnɔ o dun na kɛ ko jamana ye ma wele bɔgɔ jeninnen ka maa minnu n'olu ma dɔn fɔlɔ n'o ye ko porter plainte contre X o ye k'a fɔ ko maaw don minnu ni olu senbɛ ko in na sɛgɛsɛgɛli yɛrɛ ma n'a a banna a na dɔn karisa ni karisa olu de senbɛ a ko la limana o kuma in ni pɛlɛnkan de ye nin fɔ bi sɔgɔmada in na an bɛ kunnafoni bila ni kan yan baba yɛrɛ